Ambalma Sherifla TV lajba mo bela jelen foni islamia ka foli no yala ka kishi na ka hinna na ka barka ambela taala deli ala ko ke ka ni aw bela jelen nabo asina kana nyon so ranga jemu kan hukum ko nala no e dine baro mi jemu kan na be wuli ka se karamo ma ani ka karamo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fununa bi ani an karamo be nyon fi ani an sheikhu ananga almami a sheikh Abu Ja'far Muhammad Jabati dine baro keneka amba don wati kenkeren ambe wati kenkeren na kalo kenkeren no jora no ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alika bangeni kalo eno maulidi kale amba famu chugamina o hukmu konnala ladado anga jamana islam tomba do bolo no groupement de leaders spirituels musulmans di Mali ni anyema baye Assid Sherif Ousmane Madana Haidara ni o to min kelem ka maudu kelaw ni ziyara kelaw bela jene franyoka ladado o tomba imbulu saonsa ni maududu kalo jora ni maududu watu sunyara ka dakundo nyini no etemi ka maududu kelaw bela jelen faranyonka ka baro seno di uma wala sa beka kuma bese ka kele o maudu uyi o wala ndey metali ke fena jamana re mawbe mina o wati konnala o la dayma wuli nyina ankara mo Assid Sherif Ousmane Madana Haidara ani baraka nyom bela jelen farla nyonka ka wala ndan na fama bado di jamana mawbe mina nyina kosobe ko maududu kelaw ka baro ke oka no ye anga faranyonka wala saka basigi ni kishi sabati jamana inkono o hukmu konnala groupement konnala tonkulu mime akono munu nyeshine no dine ko ana wajulu ko ma no o ton ma badoyi ankara mo Sheikh Abu Ja'far Muhammad Jabati ana le demina jeka boroke bi wala saka wala like o dakuinka ulmun ye abara yinsi senga ayana anga do anga boroko na me ankara mo bismillah ka fay ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamana ye officiellement dati min dira ni ala ye kalo in kle kononto no ye sibiridon ka dugu ye karila akle tan jamana in fantan ani nani maududu kenew bena sigi nyina daku min dira o ye anga faranyon kan wala shaka kishi ani basigi sabati Mali jamana konnala anga nyingal folo ankaramo basigi min ni akuma fara no ye al amnu abe soro chuguri na soro la fana mune kan ke wala sa kala koloshi akana kilana alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وآله الأطيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أنا فوليني واليماندون وبفلل كلا بلجلي يعني لامل كلا بلجلي على كان بصابة يا فوتشوكا منا groupement كونالا alhamdulillah rabbil alamin jama je barade do ma kelen ka barate sabla amenyo dafade alhamdulillah bolo fara mimba kono no ye ki o nyeshinendo dine kungankoka alhamdulillah nyema uba ana o fana kono Dr Hamza kafara alhamdulillah Sayyid Shwala Baye Haidara kafara Al-Hussein Jakto ani Muhammad Salik kafara Sheikh Najawarauka alhamdulillah rabbil alamin ani ambalma ke kunta fikul maliki ala ka ambela jelembe sawabama donc ni bara nunu beke amenyo ko hakilla nyiningalu ke ninga soro ka anyeshi nyamo ya soma nyina ko bi chukudi alhamdulillah odo ani nyama bayre sikira no ye Sayyid Sherif Ousmane Madana Haidara hafizahullah aya jira ka fo jamana be guminka ani jamana be baminka kuma mino kanga ke jamana dun fe ani GRF ma bele jelen fe o de anga mbolo di nyama ninka hakli sigi ani basigi ani lakana ko o warakata ango jamana kono o la nyina mauludu kuma be boloka alhamdulillah yinengalike ka fo basigi ani lakana abe soro chogodi ani amse ka alakana chogo yamina alhamdulillah rabbil alamin niko lakana ani basigi asna jume o de siran ani jatige ya wale nunu o femi no be haramadem basigi Allah subhanahu wa ta'ala yo ofanyu ajira ka fo kirawre chikune lakana ni basigi bisega ke chogo min kada ka ni ko haramadu ma aina ngaje nu nanaje o kan nafau o sama samalu nu nyogonche o bena fo nyogonko o bena bla nyogona no e conflit des intérêts on no kera fo o ka segi
sariya dɔ de ma sariya min tilennen don ni o t'a daja dɔ la jotigi ka jo bɛ d'a ma jalakitigi bɛ jalaki ni min ɲangili ka kan o bɛ ɲangi walasa jɛkulu n'o ye mujtamaw ye société o bɛ se ka to lakana kɔnɔ cogoya min na o la o basigi bɛ sɔrɔ ni fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min ye o de ye jɔnw k'a dɔn k'u ta t'u yɛrɛ ye tigi b'u la o ye Ala ye an ka ko di Ala subhanahu wa ta'ala ma n'an ye Ala kelenbantiya sabati o kɔfɛ Ala ka laɲini jogo ɲumanw k'o sabati siga t'a la lakana ani basigi bɛ kɛ kuranɛ kolo y'o de fɔ an ye a ko alladhina amanu ko maa minnu limaniyara walam yalbisu imanahum bizulm o ma tila k'u ka limaniya ni k'o ɲagami ni Ala tinɛmako ye Ala tinɛmako bolisɔn b'a la ani ka Ala ka sariya fana bila ka tugu sariya wɛrɛ kɔ min tɔɲɔli b'a la o b'o la ko ulaika ni maa minnu y'o kɛ lahumul amn hakilisigi bɛ yen i m'a ye donc ni Ala ta kɛra Ala sago kɛra hakilisigi bɛ na wa hakilisigi a bɛ sɔrɔ ni jumɛn fana ye o de ye hadamadenw ka ko to ɲɔgɔn t'a la u ka ko to ɲɔgɔn t'a la bamananw ko ko to ɲɔgɔn t'a la o bɛ kaarabugu mɛn si la ɲɔn tɛ fan bɛɛ lajɛlen o ye bɔda ye donc n'u ye ko to ɲɔgɔn t'a la ka ɲɔgɔn bonya ani ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka yafa ɲɔgɔn ma ani ka gwan ɲɔgɔn ka fili kunna n'o kɛra hakilisigi a bɛ na wa hakilisigi yɛrɛ bɛ na ni min ye fana tuguni fɛn min bɛ na ni hakilisigi ye o de ye ni dunga fa bɛ o de la kuranɛ la i b'a ye k'a fɔ kuma caman Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ balo a b'o bila hakilisigi ɲɛ yani n'a ye kɔngɔ fɔ a bɛ na ni sira in kɛlɛ ka d'a kan bamananw ko fana ko kɔngɔtɔ lakasi man go hadamaden ni kɔngɔ b'a la yani a dimi man go wa kɔngɔtɔ yɛrɛ fana kuma dɔ la tubabuw ka zana na ko vendre affamé yani kɔnɔ min lankolon don ni kɔngɔ b'a la na point d'oreille o tɛ kuma mɛn yani a tɛ ladilikan mɛn hali i bɛ fɛ ka a diriger ka taa sira min fɛ ale to mais ale hakili bɛ min na o ye dumuni dɔrɔn de i y'a faamu kɔngɔtɔ ale tulo bɛ dununkan ni balankan a tulo t'a si la mais ɲɔsusukan a tulo ka di ka taa o fan fɛ o tuma Allah subhanahu wa ta'ala a y'an su ka kɛ maaw ka balo an k'an janto la ni balo sɔrɔla alhamdulillah basigi bɛ kɛ Abu Zahra anw ka jamana kɔnɔ ni sɛnɛkɛlaw n'olu ma lafiya u ka sigida la bagangɛnnaw fana n'olu fana ma lafiya mɔnnikɛlaw ma lafiya sɛnɛkɛlaw olu colola ka bɔ forow la sabula jatigɛ walew bɛ k'u sɛgɛrɛ kɛlɛ bɛ bagangɛnnaw fana bɔr'u ka baganw ka gɛngɛnyɔrɔ la mun de bɛna kɛ kɔngɔ bɛ na bon maa minnu n'olu ni u bɔr'u ka forow la ka bɔ u ka bagan marayɔrɔ la ka bɔ u ka fɛn mɔnnikɛlaw olu ka dagaw la u bɛna suru dugubaw de kɔnɔ n'u nana suru duguba kɔnɔ duguba balo ni min bɛ yen dɔ de bɛna fara dunbagaw kan balo dɛsɛ bɛ na jiko dɛsɛ bɛ na ani saniya o fana tanya bɛ na wa maa minnu fana n'olu nana k'a sɔrɔ baara t'u bolo kɔngɔ kama yani ka se k'u yɛrɛ ka besoin ko satisfait n'aw m'a sɔrɔ halala sira kan o de bɛ na ni ka bi mɔgɔw kan k'u ka jakartaw bɔ suw la fagaliw bɛ caya suɲɛli bɛ caya delinkaya bɛ caya sabula déplacéw nana maa minnu kan k'u kɔkɔrɔma don baloko ni hakilisigiw la o m'o kɛ o la Abu Zahra kuma lasurunyana hakilisigi ani lakana a bɛ sɔrɔ ni laadiriya ye kusi bɛɛ fɛ ni laadiriya sabatira ani jogo ɲuman n'o sabatira Ala dɔn o sabatira laadiriya basigi ni lakana o bɛ kɛ ɔ fɛn min b'a to a bɛ se ka maintenir a ka to entretien ka k'a la o de ye kiiri bon n'o ye sultal qadaya ye minnu kan ka kiiriw tigɛ olu ka
indépendance ka t'u bolo sabula ni kiiri ma tigɛ tiɲɛ kan diyagoya juguya o de bɛna don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ne ka jo bɔsira na k'a di karisa ma hali ni faamaw y'a kɛ n t'a tigi to yen i m'a ye mais n'a kɛra laadiriya la siga t'a la k'a fɔ basigi bɛ na donc sariyaso u ka kiiriw tigɛ ni Ala ye u ka kiiri tigɛ teliya la wa o cogoya kelen fana la maa minnu n'olu ye ɲɛmaw ye olu fana ka hinɛ kɔmaw la jama ka jɛ wari u kana a dun sabula o de fana bɛna kɛ ni sababu ye ni ka hadamadenw ni ka u fɔ ɲɔgɔn kɔ anw ka alakiraba sallallahu alaihi wa sallam an ye ko in bɛɛ suma ale de la yani an mana fɛn o fɛn fɔ an b'a fɔ alakira y'a fɔ tan alakira y'a kɛ tan a ka kumakan dɔ de bɛ yen min n'a b'a jira k'a fɔ ni ɲɛma n'ale y'a ta kɛ walitadun ye a ko al-istithar yujibu al-hasad maa niyɔrɔ dun o b'a to i ye min ta dun a b'i juguya ni juguya nana fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ na ni fɔnkɔɲɔgɔnya nana wal ikhtilafu yujibu al-furqa farali ɲɔgɔnya bɛ na bɛɛ bɛ t'i ka fan ni bɛɛ taara i ka fan lafuli bɛ na ni mɔgɔw lafura o tuma na État yɛrɛ bɛ bila insécurité kɔnɔna la sabula maa tɛ da autorité yɛrɛ la fana i n'a fɔ an ɲɛ b'a la an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen État tɛ yen bilen yani État tɛ yen donc jamanadenw yɛrɛ ani dugudenw olu yɛrɛ dama de kelen don k'u yɛrɛ ka lakana ni k'o sabati Ala ka an bɛn sawaba ma ya Aba Zahra an kelen k'o faamu basigi n'o ye hakilisigi ye walanda fan filanan o ye kisi ye n'o ye salamu ye silamɛya yɛrɛ kelen bɛ ka importance jumɛn di kisi ma n'o ye salamɛ wala la paix silamɛya kelen bɛ ka importance jumɛn na alhamdulillah Abu Zahra paix n'o ye kisi ye an yɛrɛ ka folikan o y'o wa Allah subhanahu wa ta'ala ale yɛrɛ tɔgɔ dɔ y'o ye wa alakira sallallahu alaihi wa sallama a ko an bɛ folikan min tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔ de b'a la a ka kumakan dɔ bɛ yen ko ni maa min ko a balima silamɛ ma assalamu alaikum wa fi qalbihi su li akhihi fama sallama a ko ni e ko i balimakɛ ma assalamu alaikum o kɔrɔ de ye k'a fɔ n ta tɛ s'i ma o kɔrɔ de ye k'a fɔ n tɛ se i ka muso ma n tɛ se i ka nafolo ma n tɛ se i ka hakɛ ma salamu kɔrɔ o de o de ye silamɛ yɛrɛ fana a ko al-muslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi silamɛ de ye maa ye maa min ni maaw kisira ka bɔ a nɛn tɔɔrɔ ma tɛ kalon tigɛ a tɛ namimaya kɛ a tɛ kɔrɔfɔli kɛ u kisira ka bɔ a bolo fana tɔɔrɔ ma suɲɛli ni fagali ni manamanako donc silamɛya a ye a nɔfɛmɔgɔw yani diinɛdenw silamɛya ye a denw wele ka taa basigi ma kosɛbɛ ani ka taa kisi ma kosɛbɛ komi an bɛɛ lajɛlen b'a mɛn karamɔgɔw da alakira ko sallallahu alaihi wa sallam lan tadkhulul jannata hatta tu'minu ko aw tɛ don aljinɛ na fiyewu f'aw ka kɛ limaniya jɔnw ye walan tu'minu hatta tahabbu ko aw tɛ kɛ mumine fo aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ɲɔgɔn kanu a ko a tɛna an ka fɛn fɔ a ye n'a y'o kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kanu bɛ sabati wa o ko ye jumɛn ya Rasulullah a ko afshu salam a ko a ye bɛɛ ani foli a y'o cara ɲɔgɔn cɛ o ye jumɛn ye maaw ka taa bɔ ɲɔgɔn ye maa minnu ni olu an b'a dɔn k'a fɔ olu tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ u ka taa u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn bara u ka kuma ni ɲɔgɔn ye ni kuma kɛra ɲɔgɔn ye ni kuma ɲɔgɔnya o de bɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ban an b'o suma alakira ka kumakan dɔ la sallallahu alaihi wa alihi a n'a ka kɛwale dɔ la ani sahabaw segintɔ ka bɔ baduru kɛlɛ la komi nin bɛɛ lajɛlen bɛ brochure min ni groupement y'a dilan ɲinan ko in kama u segintɔ ka bɔ baduru banil mustalaq banil mustalaku kɛlɛ la Seydina Umar ala ka jɛn ani alakira ka sahabaw ma salamullahi alaihim ajma'in foli yɛrɛ fana bɛ se ka k'u bɛɛ ye sabula an b'a fɔ assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ala k'an bɛ sahaba ma ale ka cansarala dɔ tun bɛ yen n'o y'a ka baarakɛla dɔ ye o ni madinakaw
olu ka baara madinaka dɔ bilala ɲɔgɔn na jitayɔrɔ la Omar ka ciden o ye muhajiru wele ko yalil muhajirin madinakaw fana ka ciden o fana ye ansaru wele o kuma taara se dugutigi kɔrɔ ma ko dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ n'o ye Abdullahi ibn Ubay ibn Salul munafiku ɲɛmɔgɔ ye a ye kuma tolilen jugu caman fɔ ala kɛra ni muhajiru ma ko sammin kalbaka ya'kuluk ko n'i y'a ye nin kɛra olu madinakaw de don olu de ye maganga bollenw u cololenw ka b'u ka dugu la ka na olu de y'u lafa k'u lajama sisan u bilala olu la o kuma fɔlen muhajiru fana ye olu fana ye bagata olu y'u tɔn fo Seydina Umar ko alakirama sallallahu alayhi wa sallam karisa bila ka taa faga donc ale tun bɛ solution militaire de ɲini n'o ye fagali ye alakira ko la a ko ayi ni nin kɛra a fɔ ko kira yɛrɛ n'a jɛɲɔgɔn u bɛ ka ɲɔgɔn faga a ko ayi kira ye solution jumɛn kɛ kabila fila in ani kulu fila in kana bila ɲɔgɔn na u kun wuli kuma ma se a ko a ye wuli an ka taa yani na'yu bin nafs ani indilal fitna a ko a ye wuli an ka taa donc n'u taara u bɔra yɔrɔ in na kɛlɛ bɛ ban ala kira y'i guwan ko in kunna ni ka sɔrɔ ka fɔ ka bɛn kɛ ko la donc i m'a ye ala kira bɛ basigi fɛ ka se hakɛ min na sallallahu alayhi wa sallam donc nin ye ala kira ka cogoya dɔ ye ni an taara ni ala kira ka cogoya wɛrɛ ye bɛɛ kama ani basigi kama ala kira sallallahu alayhi wa sallam a bɛ a jira an na a ka haditha dɔ la salawatullahi alayhi wa alihi a ko e silamɛ i tɛ kɛ silamɛ ye fiyewu fo min ka di i yɛrɛ ye i k'o kanu i balima ye donc a man di e ye mɔgɔ ka b'i kan a man di e ye mɔgɔ k'i suɲɛ a man di e ye mɔgɔ k'i tɔgɔ tiɲɛ e fana kana mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ i kana bin a kan i kana nambara i kana a suɲɛ donc min yɛrɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Abu Zahra o ye alakira ka hadisa dɔ ye sallallahu alayhi wa sallam a b'a yira hadisa min na k'a fɔ a ko المسلم أخو المسلم يسعهما الماء والشجر ويتعاونان على الفتان ni aw sigira ka ban ji ani jiri n'o ye bagangɛnyɔrɔ ye a ko aw bɛɛ jɛ a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a la fɛn min bɛ na aw cɛ tiɲɛ n'o ye sɛtanɛ ye a b'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka sɛtanɛ ni k'o yɔrɔ ma janya ka bɔ aw la alakira ko tuguni sallallahu alayhi wa sallam ako man akhraja mizaban aw kanifan aw awtada watadan aw awthaqa dabbatan aw hafara shay'an fi turuq almuslimin wa asaba shay'an fa'ataba fahuwa lahu damin mawte mirin yorola islamiyati tonyeli fe foila ako mawo mani ka tarambo ka blambedaka no ye jibe bo ikanyega ngono walma jibe bo sanfɛ cogo dɔ la ka n'a bila kɛnɛ kan a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ a ji nɔgɔ walima i ye fɛn dɔ de genge sira la walima i y'i ka daba de siri mɔgɔw tɛmɛ sira la i y'i ka mobili jɔ walima i y'i ka moto jɔ stationnement min n'o interdilen don malgare i y'o kɛ sisan walima e ye dingɛ dɔ sen i b'a fɛ ka nafa dɔ se i yɛrɛ ma i ma hali n'a kɛra sojɔ ye nga e ma taamasiyɛn bila ye min b'a yira k'a fɔ dingɛ bɛ yen ɔ dɔ nana ni tɔɔrɔya sɔrɔ a k'o tigi ye garanti ye dɛ yanni o kɔrɔ hali n'i ye embouteillage créé dɔ bɛ yen ni sinzan b'a la n'a fatura e ka embouteillage kama i bɛ kungo sɔrɔ e bɛ embouteillage créé dɔ bɛ sira dévier a bɛ gasoil min jeni a bɛ essence min jeni kungo b'a la lahara a bɛ se ka kɛ i bɛ embouteillage créé dɔ kun kan ka se joona dɔgɔtɔrɔso la ani bɛ kisi mais e sababu la a bɛ to a la a kɛra muso ye jiginbaatɔ ye a kɛra fɛn o fɛn i bɛ kungo sɔrɔ o tuma hadamaden i k'i yɔrɔ ma janya mɔgɔ tɔɲɔ ma kuma in y'o de ye dɔrɔn sabula ni e ye embouteillage créé i bɛ kɛlɛ yɛrɛ fana wuli sabula dɔ bɛ se ka wuli k'a ka mobili dayɛlɛ ka t'i kama kɛlɛ bɛ kɛ donc ala k'an bɛn sababa ma bijahi nabi sallallahu alaihi wa sallam waati na cogoya kuma in bɛɛ laɲini bɛ fɛn min nɔfɛ o ye an karamɔgɔ ɲina o ye maaw ka kuma
an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan maaw ka jɛ ka kuma ni kumakanya kelen ye o ye walasa basigi ani kisi bɛ sabati jamana in kɔnɔ cogoya min na an karamɔgɔ waati na cogoya kama kuma kuncɛ kuma la ani ka dugawu kan ye an bɛ mawuludu kalo de la an bɛ kuma kuncɛ ni kira maduhu de o bɛɛ bɛ brochure in kɔnɔ an bɛ kuma ɲɛsin kira de ma ya rahmata dunya wa ismata ahliha wa amana kulli musharriqin wa mugharribi ya man nu'ammilu minhu kulla karamatin wa naluthu fi haramil janabil aghlabi ya man nunadihi fayasma'una ala bu'dil masafati sam'a aqraba aqrabi an bɛ an ɲɛsin kira de ma sallallahu alaihi wasallam kɔrɔ ni tile bi maa o maa n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ alakira suma la ale de ye basigi ye ale de ye garanti ye ale min ni ala y'a fɔ ko e kama n tɛ halakili kɛ ala ye halakili suspend alakira kɔsɔn ale de ye amanu ye garanti de don donc an y'an ɲɛsin ale de ma a kan anw ka jamana k'a kisi k'a bɔ jatigɛ ko ani an bɛ gɛlɛya min na a k'an bɔ a la ni kiraba in bonya kama o la kɛnɛ min bɛ sigi inshallah maaw ka u jija brochure u ka kuma don u ka kumakanw kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababa ma bijahi nabi sallallahu alaihi wa sallam ni ne brochure ye ni Alahu taala sɔnna ma wala ni fɛn fɛn dira nɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ni maa min b'a a dɔ la n'i sera groupement siège la a ka ca la i b'a sɔrɔ wala n'i ye weleli kɛ groupement na i mana kɛ diɲɛ fan o fan i bɛ se ka brochure in sɔrɔ ni Alahu taala sɔnna ma an bɛ an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn a ka nali ka na ni walanda nafama di a ma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a karamɔgɔba a ɲɛmaaba n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ka baarakɛɲɔgɔnya n'a ka hakilina kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ mawuludu kalo min jɔlen filɛ ala k'a kɛ an ma basigi kalo ye k'a kɛ an ma kisi kalo ye k'a kɛ Mali ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ban ni kalo jɔli ye mawuludu kɛnɛ minnu bɛna sigi jamaw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɔrɔ an bɛ Alahu taala de kɛnɛ bɛ sigi diɲɛ fan o fan ala ka kɛnɛ nin bɛɛ lajɛlen sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la maa o maa bɛ yɛlɛma kɛ ka doni siri ka taa yɔrɔ la mawuludu kɛli kama an bɛ Alahu taala de ala ka bɛɛ bɔ i ka so hɛrɛ la ka se i ka mawuludu kɛnɛ la hɛrɛ la ka sigi ni ɲuman ye i ka denbaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ fan 14 maa o maa bɛ wuli ka na an ka groupement ɲɛmaaba ka mawuludu sɛgɛrɛ Bamakɔ yan n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Hayidara n'ale bɛ mawuludu kɛnɛba sigi an bɛ Alahu taala de ala ka se ni mawuludu kɛlaw bɛɛ lajɛlen ɲuman ye ka segin ni o bɛɛ lajɛlen ɲuman ye u bɔyɔrɔ la ka kɔn ye ni Alahu taala sɔnna ma ziyara bɛna kɛ don ɲuman na n'o bɛ kɛ dɔgɔkun in laban yan fan na inshallah an bɛ dugawu kɛ ziyara in ala ka kɛ ziyara minɛlen ala ka ziyara in jama la taa hɛrɛ la ka jama segin hɛrɛ la ziyara in dabɔra minnu kama ani an ka silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ hinɛ ka se olu ma k'a kɛ bila ɲɛ anw yɛrɛ fana ye ka taa ko ɲuman di an ma an bɛ segin hali bi k'an karamɔgɔ fo a Sheikh Abu Jafar Muhammad Jabate ka waleɲuman dɔn ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn diinɛ baro filɛbagaw ni diinɛ baro kanubagaw aw minnu ni jamu kan tɛ fo aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu